Auzubillahi mina sitana razim. Ambe sitana genga boanga barokono. Notre adjudant de police Abdulaziz Damele, le président du syndicat Renouveau de la police nationale, appelé à la CMT ou à la centrale. Mais bon, quand il vidéo que quand il y a malin bella jelé, malin bella jelé, faut y avoir famille là. Tiens, nous n'y veut comment critiquer tes balles, la fin tes balles, maintenant ils ont femme, amé mon ebo un là, amanga jamana blasant fait. Un pour le sou, un fin d'où bololo sans fait, vidéo fla, avec ta pour le sou et pour le sou contrôle là. Mais ne pas ni malin bella jelé fait, moi na vidéo ni, il a vidéo inflé, il a bla, il kungolo là, en bay malin ni. Moi ni vidéo inta, ka bla bololo sans fait. Atigi yɛrɛ bɛ maloya a bɛ k'a ɲini ka maloya lase polisi minnu ma olu bɛ maloya i tun bɛ se ka vidéo in ta ka taa yira ministre la ou bien ka taa yira DG la ou bien ka taa yira polisiw ka commandant bɛ CSR i bɛ taa yira commandant na commandant i ka polisiw bɛ nin yɔrɔ la u bɛ ka nin de kɛ u bɛ ka nin de kɛ moi je pense que u bɛ réagir rapidement ka sɔrɔ a ma kɛ ni lebu ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye polisi population an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ de ye kelen polisi tɛ jinɛ ye polisi tɛ wɔkulɔ ye polisi bɔra population de la a bɛ tila ka segin population na baaraw de ye an bɔ ɲɔgɔn na donc maintenant ne b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ fɛn fɛn mana ɲɛ mana da nin vidéo in kan sanba jo tɛ fɛn dɔ la o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka hakɛto polisiw ma nin situation na wa ne b'a dɔn nin ye jamana yɛrɛ tagabolo de ye nin ye jamana tagabolo de ye bi nin ye polisiw ye sini ye jɔn ye sinikɛnɛ ye jɔn ye anw tɛna kɛlɛ kɛ nin na an tɛna wɔyɔ kɛ nin na an bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn nin vidéo in kana kɛ sababu ye u ka ɲugu polisiw la vidéo in kana kɛ sababu ye u ka polisiw kɛ kɔfɛtɔfɛn ye ou bien u ka tɔgɔtiɲɛ ta ka ɲɛsin polisiw ma vidéo in ka filɛ ten dɔrɔn vidéo in ka taa min ye vidéo in bila ale ye maliyɛn ye a bɛ ka minnu filmer maliyɛnw de don jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a ye i bɔra n'i yɛrɛ ye ni u b'a fɔ cogo di bamanankan na finɔgɔ a bɛ ko so kɔnɔ de mais n'i bɔra n'i yɛrɛ ye i b'i yɛrɛ lamaloya i b'i ka dudenw lamaloya maliyɛnw ne b'a ɲini aw fɛ aw ka polisiw dɛmɛ u ka baara la aw ka na ni confiance ye polisi fɛnɛ ka confiance da yɛrɛ kan maliyɛn fɛnɛ ka confiance da yɛrɛ kan an ka jɛ an ka baara kɛ hali i ka sigida la n'i y'a ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a tɛ baara la ou bien i ma faamuyali sɔrɔ a la wuli le commissariat le plus proche i ka taa ɲɛfɔ ye i tɔgɔ tɛ fɔ i jamu tɛ fɔ u b'a interpeller u bɛ na n'a ye u b'a ɲininka a ka fɛnw donc o bɛ kɛ sababu ye ka insécurité kɛlɛ a ye polisilakaw dɛmɛ u ka baara la même profiter yɔrɔ la bonya dɔ dara an kan ka sabalibugukaw fo ka kalabankaw fo ka garantibugukaw fo n'o ye n yɛrɛ ka quartier ye o jeunes farala ɲɔgɔn kan ka club des amis sigi ne tɔgɔ la parce que n ye syndicat ɲɛmɔgɔ n bɛ ka baara min kɛ u ɲɛ b'a la donc o ye bonya belebele de ka fara n ka syndicat jɛkulu kan polisi yɛrɛ kɔnɔna la o ye bonya belebele de mais club in kɔnɔna la quartier wɛrɛw y'an wele k'a ka d'u ye an ka t'u ka club sigi ni ala ye sunkalo ɲuman tɛmɛ an bɛ club in sigi an bɛna activité min daminɛ commune 1, commune 2, commune 3, commune 5, fo commune 6 ka tila ka région fɛ a la an bɛ région don baara in kɔnɔna la baara in tɛ dɔwɛrɛ police proximité parce que minnu ye club in sigi civils de don jeunes de don donc maintenant ne ye polisi caman fɛnɛ bɛ club in kɔnɔ n ka syndicat mɔgɔ dɔw bɛ club in kɔnɔ donc an bɛ jɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma police proximité k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye maliyɛnw k'a faamuya ni police proximité tun bɛ sen na hali action dɔ kɛra salon wa salon na sini commissaire ka cas in na ɲɔnu ni police proximité tun bɛ yen si ye ala ta ye ni ye ala ta ye mais ni police proximité tun bɛ yen je pense que o tun tɛ se ka kɛ donc polisi ni population f'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn na sensibiliser an ka ɲɔgɔn faamuya danaya ka na ni ɲɔgɔn cɛ an ka information di ɲɔgɔn ma an ka baro i b'a fɔ ne ka club in na sisan a ka ca ni mɔgɔ 200 ye donc an bɛɛ bɛ groupe kelen kan u b'u hakilina fɔ mun na polisiw bɛ nin kɛ mun na civils bɛ nin kɛ mun na nin bɛ kɛ an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye clairement an bɛ ɲɔgɔn faamuya ne kɔni b'a dɔn ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma polisi ni population a bɛ kɛ sababu ye hali insécurité bɛ kɛlɛ donc an yɛrɛ ne ka dans un premier temps an bɛna ni sunkalo tɛmɛna an bɛna kufu da garantibugu la n'an ye kufu da garantibugu an b'a médiatiser diɲɛ bɛɛ b'a ye donc maintenant ne yɛrɛ de b'o musa yɔrɔ o fɛn tɛ taa musaka kɔ donc maintenant ne ka ni ka syndicat jamakulu an bɛ an bolo fara ɲɔgɔn kan ka se k'o financer ka na ni denmisɛnninw ye ka na ni jeunes ye k'u la sensibiliser k'a yir'u la polisi bɔra aw de la a bɛ tila ka segin aw de la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka baara la polisi tɛ maa si jugu ye mission de don an bɛ bɔ ka taa an ka baara de kɛ donc n'an taara an ka baara kɛ ka aw lakana polisi ka mission fɔlɔ-fɔlɔ ye ka jamana kɔnɔdenw lakana
olu bɛ lakana cogo di ka u la obligé u ka pièce ta u la obligé heure dɔ bɛ a ye dun u la obligé wagati dɔ bɛ mɔgɔ fila man ka ye dibi la polisi ka baara ye dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn jugu ye an tɛ ɲɔgɔn jugu ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka tenitigilakaw dɛmɛ ni action min kɛlen filɛ nin n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an syndicat jɛkulu farala ɲɔgɔn kan 11 k'a tɔgɔ da synergie an bɛ ka polisiw ka hakɛ de ɲini an bɛ ka polisiw ka hakɛ de ɲini ni polisiw ka hakɛ sɔrɔla nin fɛn ninnu an tɛ nin défend an ma deli k'a défend baara min kɛra nin an t'a défend an ma deli k'a défend mais an b'a ɲini maliyɛnw fɛ hali bi maliyɛnw k'u bolo di tenitigilakaw ma an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn faamuya an ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an ka na ni confiance ye a ye confiance d'an kan maliyɛnw n b'o de fɔ aw ye hali bi ala k'a ɲɛ k'a di an ma ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma ala ka seli musaka nɔgɔya aw ni anw bɛɛ lajɛlen merci nin y'a Abdulaziz Mankan ye ala k'a tile yɛrɛ di